Ja anw diɲɛnabamaw kuma faamuya foyi sɔrɔ kɔɲɔko kun kan. Anw tun y'a kɛ zamɛdun ni baribafɔw ni balanizew ni motonundaw ni damuzew ye. Ja kɔɲɔ yɛrɛ ye fɛn fila ye, nka a kun ye fɛn kelen pe de koyi. An fana karamɔgɔ n'o ye Fadilatu Sɛki Ali Badara Sangare, a ye walawalaliba kɛ an ye kɔɲɔko kun kan. An balimakɛ ni o ye Sidi Tarawele, jagokɛla don Doyila kɔnɔna na, ka fara kɔrɔkɛ kan Musa Tarawele, olu fila ka kɔɲɔ kɛnɛ kan Doyila Tiripanoki kɔnɔna na, ka bɛn nansara kalo tile 16 san kalo naani na san 2026. An karamɔgɔ ye walawalaliba min kɛ an ye kɔɲɔko kun kan Doyila Tiripanoki kɔnɔna na, ASTV ka jatala minnu tun bɛ yen, olu ye ja min sɔrɔ, ne ni aw, an ka jɛ an ka ja sɔrɔlenw seereya ɲɔgɔn fɛ. Karamɔgɔ fɛ, karamɔgɔ Dirisa, yafa ne ma. Bi dun ye don min ye, layilaha, bi ye nisɔndiya don ne ye, layilaha. Kalanden jama ka tɛgɛrɛ fɔ, kalanden jamalu farala ɲɔgɔn kan dege. K'u nisɔndiya ko Aliyu bangena, layilaha. A ye tɛgɛrɛ fɔ, a ye tɛgɛrɛ fɔ, a ye tɛgɛrɛ fɔ Ali Jahaji. Daramani de Ali ko don, layilaha. Wajulukɛla denmisɛnnu cɛla, layilaha. Walayi, Ali ɲɔgɔn man ca. Ee, wajulukɛla denmisɛnnu cɛla, layilaha. Ee, walayi, Ali ɲɔgɔn man ca. Ali e yɛrɛ di faama Ala ma, layilaha. Ali e yɛrɛ di masa Ala ma, layilaha. I b'i diinɛ dɛmɛ sirifiw kɔ, layilaha. I b'i diinɛ dɛmɛ Hayidara kɔ, layilaha. Walayi, mani bɛ Aliyu fɛ, layilaha. Wa Hayidara bɛ Ali dusukun na. Mɔgɔ mana kanu kɛ cogo cogo, layilaha. Ni m'i janto Hayidara la, layilaha. F'i k'i janto Hayidara la, layilaha. Sirifi kanu de bi e joli la, layilaha. Hayidara kanu de bi e joli de la, layilaha. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ, mɔgɔ bɛ n'i nacogo de dɔn. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ dunuya la, layilaha. Bɛɛ nana ci dɔ de kama. Ala ye Aliyu ci sirifi dɔ de ma. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ dunuya la, layilaha. Mɔgɔ bɛɛ nana mission dɔ kama, layilaha. Ala dun ye Aliyu ci. Ka Aliyu ci sirifidennu ma, layilaha. Ala ye Aliyu ci sirifidennu ma. Hayidara ka Ali Sangare, layilaha. La ilaha illallah, bɛɛ k'a fɔ la ilaha illallah. La ilaha illallah, bɛɛ k'a fɔ la ilaha illallah. Anw bi barika Ala ye, yazulu jalale wale ekirami Ala ye. Anw bi Ala fo ka barika, anw don bi faridu masa fo kosɛbɛ. Ala min ye deli k'anw ye, Ala de ye san ni dugumakolo da. Ala de ye danni k'anw ye, Ala de ye cɛ ni muso da dunuya. Ala de ye danni kɛ, Ala de ye su ni tile da dunuya. Anw ti kuma janya de fa, an bi kuma di Badara Alima Sangare. Sani ka kuma di Alima, ne kɔni bɛ barika caman da dunuya. An ko dunya ye sabu ye, dunya ko ye sabu ni sabu ye dunuya. An ko diɲɛ ye sabu ye, dunya ko ye sabu ni sabu ye dunuya. Anw sigi bi kɛnɛ min kan, ko nin kɔni ye sababu ɲuman ye dunuya. Anw sigi bi kɛnɛ min kan, ko kɔni ye sababu ɲuman ye dunuya. Ala de ye laɲini kɛ cɛw fana ka furu kɛ ni muso ye. Anw balimakɛ wa, anw don ka sidi kɔni ye furu kɛ. Ale de sabula anw sigi bi barika da de la Ala ye. Ala mana hɛrɛ k'i ye, n ko i don ka faama Ala don barika. Ala mana hɛrɛ k'i k'i ye barika da farido masa ye dunuya. Maa sidi o ni wa Ala y'a sɔn furu muso la dunuya. An ko sidi kɔni wa Ala y'a sɔn furu muso la dunuya. Numu Seyidu woloden Ala y'a sɔn furu muso la dunuya. Numu Sitan woloden Ala y'a sɔn furu muso la dunuya. Kiraba kanuba ko ne kan bɛ an ka sidi ma la. Badara Aliyu kanuba ko ne kan bɛ an ka sidi ma dunuya. An Badara kanuba ko ne kan bɛ an ka sidi ma dunuya. Faama la kanuɲɔ ko ne kan bɛ an ka sidi ma dunuya. Mɔgɔ dɔw bi dunuya Ala ma n'u sɔn hɛrɛ dɔɔni na dunuya. U bɛ ɲinɛ Ala kɔ u mago si tɛ Ala ko mɔgɔ la tuguni. U bɛ ɲinɛ Ala kɔ u mago si tɛ kira ko mɔgɔ la tuguni. Sidi kɔni ma ɲinɛ dɛ, a ma ɲinɛ dunuya masaba Ala kɔ. Sidi kɔni ma ɲinɛ dɛ, a ma ɲinɛ Ala ka mɔgɔbaw fana kɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnen yɛlɛla nka ma ɲinɛ Badara Aliyu Sangare. Cɛ min kɔni y'a da ka ɲɛ, ale da ka ɲɛ Ala ka kuma de fɔ i ye. Badara Ali Sangare, ale dun tɛ mɔgɔ si nɛgɛ na dunuya. Badara kanu a ma nɔgɔ dunuya kɔni na abada. Sabula mɔgɔ min kɔni bɛ k'a mago tɛ mɔgɔ si bolofɛn na. Karamɔgɔ min fana bɛ k'a don tɛ mɔgɔ si fana don ɲɛda lajɛ. Karamɔgɔ min fana bɛ k'a don tɛ mɔgɔ si bolofɛn lajɛ. A tɛ siran n'a dunuya, a tɛ siran kɔrɔ tɛ tigi ɲɛ abada. A tɛ siran n'a abada, a tɛ siran subaga jugu ɲɛ dunuya. Badara Ali ti mɔgɔ si kelen dun sagona kuma fɔ dunuya. Ni ma ɲɛ i b'o tigi kanu, o kanu ye Ala kama de kanu ye. Ni ma ɲɛ i b'o tigi kanu, o kanu ye Ala kama de kanu ye. Ko ne kan bɛ sidi ma, an ka Musa balimakɛ b'i wele la. Ko ne kan bɛ sidi ma, an ka mamu kɔni woloden ɲuman don. Numu Sitan woloden ne kan bɛ anw ka sidi ma dunuya. Aw ka yafa kɔnɔ ma, an bɛ sira di Badara Aliyu Sangare. Fɛn min b'a kunna k'an cɛ, a b'o lase kɔɲɔ jama ma dunuya. Sangare Aliyu, an bɛ barika Badara Aliyu fana ye. Sabula jama taara bi n fɔra Badara Aliyu Sangare kɔ. Ale ko a k'i ɲuman cɛ, ale fana tɛ fitiri wale dunuya. A si kɔni tɛ ɲuman cɛ, k'ale dun tɛ fitiri wale dunuya. Tiɲɛ don a ye kɔnɔni kɛ, Badara Ali ye kɔnɔni kɔni kɛ kosɛbɛ. Komi ciw fana ka ca, ale taara baarakɛyɔrɔ la tuguni. Jama nana fɔ a kɔ k'ale bɛ na, jama fana dun ko ɲuman dɔn. Ɲuman kun tɛ juguman ye, ɲuman sara tɛ juguman kɔni ye abada. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Silamɛ jama salamu alaikum. Ala silamɛ jama salamu alaikum. Ala silamɛ denw salamu alaikum. Ala silamɛ denw salamu Jama la ilaha illa Muhammad Rasulullah. Ala silamɛ jama salamu alaikum. Mɔgɔ ni mɔgɔ man kan ni diinɛ baara la. Ala silamɛ jama salamu alaikum. Mɔgɔ ni mɔgɔ man kan Mamadu tanu na. Ala silamɛ jama salamu alaikum. Wa saga kɛlɛ mi jali ŋara ele ti jali nka mi da dɔn ŋale kɔ ala. Silamɛ jama salamu alaikum. A ka dɔ daga ŋa kɔrɔ daga tigi ye dɛ. Silamɛ jama salamu alaikum. O kɔsɔn saga ni fɔ dɔɔni baw ye. U k'a lase danbetigiw ma. Olu k'a fɔ yɛrɛ dɔnnalu ye. U k'a lase jogotigiw ma. Olu ka fɔ diinɛtigiw ye jogo ti ma min na to ka baro kɛ a la. Silamɛ jama salamu alaikum. Ne saga nana kama sɛbɛnw baro. Silamɛ jama salamu alaikum. Ayiwa ko ne sera masa jɔ ma ko ni Ala y'o sɔn bonya caman na. Ne sera masa jɔ ma ko ni Ala y'o sɔn kuranna. Dɔnni na la. Ne sera masa jɔ ma ko ni Ala y'o sɔn Sangare don a ye ne miiri kumakan na kira Mamadu ka kuma na a ko n'a taara dugukolo kan n'ale tununna dugukolo kan dɔnnibaaw de ye tiɲɛtabaga ye o kɛra n ka Ali ye Sangare Ali i ti Ala tanu dunuya i ka faama Ala barika ko ne b'a fɔ Sangare Ali ye ko ne b'a fɔ Sangare Ali ye dibi o dibi n'o bɛ tiɲɛ na yɛrɛ dɔnbaliya o dibi ka bon Ali min y'a yɛrɛ kun dɔn a ma fili a bangebaaw ma a ma fili a balimaw ma a ma fili jɛɲɔgɔnw ma Ali min ye kuranna kalan kɛ ka baara kɛ ni kuranna dɔnni ye mɔgɔ dɔ bi kuranna kalan kɛ u ti baara kɛ ni a kumakan ye mɔgɔ dɔ bi hadisa kuma fɔ u ti baara kɛ ni a kumakan ye o de y'a mɛn wajulikɛlaw la wajulikɛla dɔlu b'a fɔ k'an ka baara kɛ u kuma na k'an kana olu jogo lajɛ de nin ye ne kabakoya dɛ e de b'a fɔ dugukolo kan k'an ka nin kɛ o ka di Ala ye k'an ka nin to yen o man di Ala ye e ko k'an ka nin i lajɛ dɛ k'anw ka nin e jogo lajɛ de o b'a sɔrɔ jogo ɲuman tɛ jogo ɲuman tɛ o tigi la Ali kɛra diinɛ tigi ye a ye diinɛ jɔ n'a jogo ye a ye diinɛ jɔ n'a jogo ye ka diinɛ kɛ ni kɛwale ye kɛwale ɲuman dun bɛ Ali la a ye mɔgɔ bilasira de a ma kɛ wari kama a ma kɛ sanu kama k'a b'a kɛ faama Ala ye diinɛ kanuba i man ka baro mɛn ne fa silamɛ jama i ka baasi ka nin ka baden ni kungo la ka ayiwa ko ne b'a fɔ Ali ye Badara Ali ye i ka barika kanu na ne ko Basidi ka kanu na Basidi ka kanu na denmisɛntinin Basidi don i tugura Basidi kɔ i ma tugu wari kama i ma kanu sanu kama i ma kanu wari kama a y'i kanu faama Ala ye a y'i kanu Ala kira ye mɔgɔ ka ca dugukolo kan mɔgɔ ka ca dugukolo kan dɔnnibaga ɲuman wa Ala y'i sɔn majigin na Ala y'i sɔn sabali la n'o tɛ n'i kɛra mɔgɔ ye n'i kun kɛra mɔgɔ dɔ ye k'i to i sigiyɔrɔ la k'i ta kɛ dugawu sama ye k'i ta kɛ dugawu sama ye Ali ma sɔn o kumakan ma Ali ma sɔn o kɛwale ma wa bi taama na se k'ale na y'i sen jɔ kɛnɛ kan ka dugawu kɛ kɔɲɔkɛ ye ka dugawu kɛ kɔɲɔdenw ye ne b'a fɔ Ali ye ne ye Sidi kalifa i la ka na badenw kalifa i la ka na sinjiw kalifa i la ka kɔɲɔ jama kalifa i la sani dun ka dugawu caman kɛ Ala ka ni jama fara de ka jama sigi hɛrɛ la ka jama wuli jango hɛrɛ la Ali ne ko i bisimila yanni i ni cɛw man kan a diinɛ baara la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ikhwata iman. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillah. Namu gɛlɛya an bɛ Ala fo an bɛ Ala barika da Tiɲɛ siga t'a la an bɛ Ala waleɲuman dɔn ɔhɔ bi ka bɛn alamisa don naam o kalo tile 16 ɔhɔ san kalo naaninan tiɲɛ san 2026 ɔhɔ an bɛ Banikɔ faaba la naam an bɛ Doyila tiɲɛ siga t'a la an bɛ an yan bɛ Tiripano la ɔhɔ an bɛ Numuna ɔ belebele siga t'a la dɛ Tarawele la ɔhɔ su in na an ka sigi naam o de ye ka na Ala fo ɔhɔ ka na Ala barika da tiɲɛ siga t'a la ka na dɛ Ala waleɲuman dɔn ɔhɔ Ala ye hɛrɛ min k'an ka du ye, Ala ye hɛrɛ min k'an ka sigi ye, n'o ye kɔɲɔ ye, muso furu, o ye koba de ye. Walahi, siga t'a la dɛ. Kɔɲɔ, o ye fɛnba ye. Belebele o don dɛ. O tuma, o kɛnɛ ka su in na, an nana an sen jɔ ka na fara badenw kan, ka na fara sindiw kan, k'an damakasi Ala la, ka Ala wele. Tiɲɛ, siga t'a la, Sangare. Kɛnɛ in ka yan, an ka cɛkɔrɔba, n'o ye Bamuru ye, dabama ka wele a sɔrɔ min tɔgɔ ye saya, a mago bɛ dugawu la. An bɛ fɔlɔ ka Ala wele ale ye. Walahi. Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma. Ami, ami, Ala sɔn. O kɔ, n'an bɔra yen, an ka musokɔrɔba b'an bolo yan, n'o ye Numu Sitan ye. Ne kanubaa don. Tiɲɛ, siga t'a la. N bɛ dugawu kɛ musokɔrɔba ye, Ala k'a mɛn an kɔrɔ. Ami, ami, Ala sɔn. O kɔfɛ, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛsin an balimaw ma ka bɔ tiɲɛ don. U n'a ka kan. An kɔrɔw, an dɔgɔw, a n'an faw, a n'an baw, a n'an tɛnɛmusow, an b'an balima bɛɛ fo tiɲɛ don. Belebele, siga t'a la. O kɔfɛ, Doyilakaw, an sigiɲɔgɔn Tiripano bugu la yan, a n'an baarakɛɲɔgɔnw, a n'an jɛɲɔgɔnw, a n'an furuɲɔgɔnw, an bɛ bɛɛ fo. Belebele, u n'a ka k'a daminɛ kununko la fɔ sisan, dɔw y'u ka baara bɛɛ bila nin ko in kama du in kɔnɔ yan. Tiɲɛ, siga t'a la, o kɛra. Tuma, an bɛ nabaga bɛɛ fo. Walahi. Aw minnu y'a ka baara bila k'a yɛrɛ dɔgɔya ka na Numu Sidi n'a balimaw bonya, Numu Musa n'a balimaw ka n'u bonya, kɔrɔ Dawuda n'a balimaw ka n'u bonya, ka na Numu Sitan bonya a sigiyɔrɔ la yan, an b'aw de fo. Belebele, u n'a ka kan, walahi. K'a ɲini Ala fɛ, sigi kun ye furu minnu ko ye, Ala ka barika don furu ninnu. Ami, ami, Ala sɔn. Furu ninnu, Ala ka barika don u la. Ami, ami. An karamɔgɔ, kɔɲɔ ye fɛn fila ye. Tiɲɛ, siga t'a la dɛ. A laɲini bɛɛ ye fɛn kelen ye. Alahu akibaru, Sangare, a wala wala. Kɔɲɔ fɛn fila, kɔɲɔ ye ladilikan ye ani dugawu. Tiɲɛ, siga t'a la. Kɔɲɔ banna. Walahi, pewu. Laɲini min bɛ kɔɲɔ na, o de ye muso ka kɛ cɛ sago ye, cɛ ka kɛ ladiri ye. Laɲini banna. Pewu, walahi. Mais dumuni ani moto nunda ani k'an bari fani jɛma la, nin bɛɛ ye ka ko dafa ani ka ko diya ɲɔgɔn bolo. Tiɲɛ, siga t'a la, Sangare. Nka zamɛ min b'an kɔnɔ, zamɛ ka se ka ku silamɛw kɔnɔ, o ye ni muso y'a yɛrɛ dɔn ka cɛ labato, ni cɛ kɛra ladiri ye ka muso mara, zamɛ b'o ku an kɔnɔ. Tiɲɛ, siga t'a la, Sangare, o bɛ kɛ. Ni o dɔ ye ladiriya minɛ bila, zamɛ bɛ kun kɔnɔ fo n'a y'a sɔrɔ i tɛ hɔrɔn ye. O tuma, kɔɲɔ ye jumɛn ye? Mali bɛɛ ka taga segin a ɲɛkɔrɔ ko kɔɲɔ ye fɛn fila ye, dugawu don ani ladili. Ko nin ye ko kura daminɛtɔ ye, cɛ tɛ muso dɔn, muso tɛ cɛ dɔn, an ka dugawu k'u ye. Cɛ tɛ muso dɔn, muso tɛ cɛ dɔn, an ka kangari da u ye ko nin ye ko kura daminɛtɔ ye, ko silamɛw da donna a la, sigiɲɔgɔnw ye baara bila, ɲamakalaw ye baara bila, hɔrɔnw ye baara bila, ko bɛɛ nana yan bi ko Numu Sidi ye furu kɛ, ko ka kangari da Sidi ye, ka kangari da kɔɲɔmuso ye, ko ka sɔrɔ ka dugawu da kan. Ayiwa. Kɔɲɔ ye nin de ye. Walahi, o don dɛ. O tuma, anw ka kangari man jan, a ka surun, a janya ko tɛ o. Walahi. Kuma mago bɛ kuma nafa de la. Dakuruɲɛ fila, an b'o fɔ kɔɲɔcɛw ye, Sidi n'a balimaw, aw minnu ye kɔɲɔcɛw ye, k'a fɔ an ɲɛna ko muso furu ye cɛya de ye. Kira sallallahu alaihi wasallam a ko ni maa min ye muso kelen furu aw la, o tigi ye jigi saba tugu. I ye muso jigi tugu, i y'a fa jigi tugu, i y'a ba jigi tugu. O tuma, k'i ye jigi saba tugu. Ni maa min ye muso fila furu, i ye jigi wɔɔrɔ tugu. N'i ye muso saba furu, i ye jigi kɔnɔntɔn tugu. N'i ye muso naani furu, i ye jigi 12 tugu. Ko san bɛ bɛn kalo 12 ma. Muso naani furula bɛ i n'a fɔ maa min ye diɲɛ jigi tugu, mais a k'a sɔrɔ i kɛra laadiri ye. Mɔgɔ bɛ mun na k'a fɔ an balimakɛ Sidi a n'a balimaw, kɔɲɔcɛ bɛɛ, ko a k'a dɔn ko muso furu ye jigitugu ye. Bi muso jigi fara ko ale dira cɛ ma, bi muso jigi fara k'a ka ko bɛɛ dafara. Ɔ bi balima siraw jigi fara k'a taara cɛ fɛ, bi sigiɲɔgɔn bɛɛ jigi fara, e de y'an bɛɛ jigi tugu bi. A y'a jija k'an jigi fa. Ayiwa. K'a fɔ kɔɲɔcɛw ye ko muso ye waliden ye, muso tɛ cɛfaden ye. Muso ye waliden ye, muso nana ka n'an dafa. Muso ye waliden ye, muso nana ka n'an ka so ja. Muso ye waliden ye, muso nana ka n'an ka sigi ja. Muso ye waliden ye, muso de bɛ den wolo an ye. Muso ye waliden ye, muso ye den ɲuman wolo usine de ye. Ni mɔgɔ min y'i ka usine entretien kɛ, a bɛ den ɲuman d'i ma. O tuma, kɔɲɔcɛw, a ye to an ka hinɛ walidenw na walasa an ka den ɲuman sɔrɔ. Cɛ si ma muso k'i faden ye, Ala ye hɛrɛ kɛ du min. Abada. A ye muso tɔɔrɔla du o du kɔnɔ, Ala bɔra o kɔnɔ. Tiɲɛ, siga t'a la. A kana muso tɔɲɔ. Alahu. Wa cɛ si tɛ muso ta k'a k'i faden ye ko Ala bɛ hɛrɛ k'i denmuso ye. Abada. E yɛrɛ k'i kun jata. I k'an tɛnɛmusow filɛ. Tɛnɛmuso duuru b'an bolo. A si furu yɔrɔ man ɲi. Kelen furula yan fɛ, o cɛ kɛra banabaatɔ la. Kelen furula yan fɛ, o yɛrɛ b'a cɛ balo. Kelen furula yan fɛ, denko gɛlɛya ni baloko gɛlɛya b'u la. C'est à dire gɛlɛya ni gɛlɛya. Sabu mun na aw tɛ se ka walidenw furu k'u tɔɲɔ, Ala ka hɛrɛ kɛ o denmuso ye? Abada. O tuma n'a mago bɛ Ala ka hɛrɛ k'aw ye, a ye hinɛ walidenw na. Siga t'a la. Muso ye waliden de ye. An y'a kolen jɛlen sɔrɔ, an y'a parilen sɔrɔ, an y'a balolen sɔrɔ, an y'a dumuninen sɔrɔ, mais anw de y'a furu k'a ka n'an ka so jɔ, a ka n'an nafa. Ayiwa Sangare. Bi duguba kɔnɔna na, cɛgana danaya foyi t'a kan. Abada. Hali luwanse ni muso t'i bolo, baara b'a la. Ko cɛgana ka minɛn bɛɛ bɛ k'u mana foroko kɔnɔ k'a taa man go, nka musotigi ta man di. Hali n'i ye luwanse ta sigida la yan, n'i ye juru ta yan, ka juru ta yan, k'a f'i muso ye ko Jɛnɛba, i labɛn, an bɛna boli ntɛnɛn, kan'a fɔ mɔgɔ ye dɛ. Kuma in lamɛn. Jɛnɛba bɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ, terimuso dɔ bɛ yen fɛ Kiyatu, a bɛ gɛrɛ ko Kiyatu, anw ka kɔ ko k'an bɛ taa ntɛnɛn, mais k'a fɔra k'a kana fɔ mɔgɔ ye. A bɛ bɔ yen a bɛ taa butigitigi fɛ yen, a bɛ taa Bɔkari fɛ yen. Bɔkari, anw kɔni datɔ don ntɛnɛn, nka a fɔra k'a kana fɔ mɔgɔ ye. Musotigi tɛ se ka taa ka dogo, mais cɛgana ta ka di. K'i bonya muso, k'i denw filɛ muso, nin y'an bɔkolo ye muso. Ne jamu ye jumɛn ye? Ko Sangare. E jamu ko Kulubali, ni jamu ko Tarawele. Ni furu tɛ, jamu t'i la o. Mais k'an bonya muso, fɛn min bɛna an bonya, k'an kɔrɔta, k'an yanga, n'i y'o dɔgɔya, i yɛrɛ dɔgɔya. Siga t'a la dɛ. N bɛ kuma kɔɲɔcɛw fɛ yan, an ka sabali. Hali n'i ye muso furu naani, musow t'o danbe la. Kana dɔ kɔrɔfɔ dɔ ye, kana dɔ lagosi dɔ ye, kana dɔ dɔgɔya dɔ ye, kana kiri jugu tigɛ olu ɲɔgɔn cɛ ni nkalon ye. Baara kɛ ni cɛ ye, hinɛ muso la. Ni muso y'a bolo don a da kɔrɔ, a bolo bɔ i k'a ɲininka. N'a man kɛnɛ, a furakɛ. N'a banana, a furakɛ. Kuma ɲuman f'u ye. Walahi. Mais anw fɛ yan, muso furubali, an bɛ sɔn ka ko bɛɛ kɛ. Siga t'a la dɛ. Dancɛw sigilen yan, an ye morifɛta kɛ musoko da la, ka domafɛta kɛ musoko da la, ka muso n'a somɔgɔw tɔgɔ don sɛfa kɔnɔ, k'a don kaburu dɔ la musoko da la, k'a gɛngɛ yiriju la musoko da la. An ye ko bɛɛ kɛ. I y'i jɔ, sanji y'i bugɔ musoko da la. Hali ni muso fasola mɔgɔ dɔ ni fatuli kɛra yen, i ma ci dɛ. An yɛrɛ ka musoko, tellement que an mago bɛ muso in furuli la, an bɛ sin ka nɛgɛso ta, ka moto ta, ka taa o janaja la. An yɛrɛ ma wele fiyewu, pour que muso somɔgɔw ka se k'an ye janaja kɛ, u k'a dɔn ko cɛnin ye maa ɲɛnama ye. Nin bɛɛ kɛra muso nɔfɛ. O furula ka n'i ka so, o muso banana, e mago t'a la. Fɛɛrɛbɔ ko e mago t'a la, sabara ko e mago t'a la, fini ko e mago t'a la, bana ko e mago t'a la, a danbe e mago t'a la, k'a lebu bɔrɔtɔ, k'a gundo bɔrɔtɔ, k'a dɔgɔya sigida la. Walahi, i ma kɛ hɔrɔn ye. Siga t'a la Sangare. Cɛw, n'an ko an ka an jɔ yan, an bɛ si yan. Siga t'a la dɛ. Mais an tɛ jɔ a kan. Walahi. Hakilima kuma don. Ne bɛ fɛ an k'a faamu k'i bɛ min kɛ waliden la, a bɛ sara i denmuso la. Siga t'a la, o bɛ kɛ. Waliden ye kasi min k'i bolo nkalon kan, tɔɲɔni kan, a bɛ sara i den la. A ye kɔngɔ min k'i bolo nkalon kan, dansago kan, a bɛ sara i den la. I y'a dɔgɔyali min kɛ k'a fa neni, a bɛ sara i den la. Bilahi, hali ni den dira karamɔgɔ ma, Ala b'a furu sa ka bɔ a kun. Walima karamɔgɔ min kɛ gulɔminɛ ye kun, ka kɛ tiɲɛnikɛla ye, ka da sago i den kan, i ye min kɛ mɔgɔ la, a bɛ sara. N badenw, a ye to an ka sabali. Walahi. Muso ye waliden. Siga t'a la. Muso nana i ka so, a kura kuranin. Aa, kuma lamɛn dɛ. Muso ye kɔnɔ ta i bolo. Kɔnɔbara kalo 7, kalo 8, kalo 9 i bolo. Muso ka dumuni dunda bɛɛ falenla ko kɔnɔbara. Siga t'a la. E den. Muso taara dɔgɔtɔrɔso la, dɔgɔtɔrɔ y'a opéré ko e den. Muso ye e den sigi a sen kan san 2, e den bɛ bo k'a kan, e den bɛ sugunɛ k'a kan san 2 maɲumako la. Ee, o muso filila, e ma se ka hakili kɛ k'o dilan. Cɛw, a ye sabali, a ye musow minɛ ka ɲa, a ka kɛ laadiri ye, a ka hinɛ o la. N'o kɛra, ɲinifɛn ye min ye diɲɛ na, a bɛ sɔrɔ. Nka n'an m'a lajɛ ka sabali, ka hinɛ walidenw na, k'u tare tare, k'u bɛrɛ bɛrɛ, walahi an b'a ye. An ka sabali. Kɛwale bɛ bɔ yɔrɔ min, a bɛ segin o yɔrɔ la. Siga t'a la dɛ. Nin yɔrɔ in na, an bɛ kɔɲɔcɛw fo k'a fɔ ko zamɛ kɔni dunna, moto n'u taara, mobiliw bolila, an y'an bari bazɛn la, mais ko an kana ɲina ko silamɛw bɛɛ jigi da b'u kan bi. An bɛna an kɔ don k'i ni waliden de to yen. I bɛ min k'a la, lahara don i bɛ ɲininka. Wa yanni lahara cɛ, a bɛɛ bɛ sara la diɲɛ na. N'an bɔra yen, an bɛna kangari da kɔɲɔmusow ye. An balakaw, muso kunnandi, o de bɛ lamɛn. Siga t'a la. Muso kunnango, u b'a fɔ ko karamɔgɔ, ale kumana Sidi ka kɔɲɔ don sa, k'a ye caman fɔ kɔɲɔmuso ye sa, ale t'a yɛrɛ bila a kɔrɔ, ale b'a kɛ kɔɲɔmuso ko ye. Walahi, o siga fili ye. t'a la. Ne ba, n'i kunna ka di, ni kuma ɲuman lamɛn, Ala ka kuma. Tiɲɛ, siga Muso, a ye sabali. Naam. A tɛ fɔ muso si ma k'i seri cɛ la, i denw ka se cɛw la. Ayi, bada. E ne baw, ko ni furu barika banna, ka furumuso barika ban, k'a ka du barika ban, k'a danbe barika ban, ko muso ka kɛlɛ tɔ bɛ to den nɔfɛ kɛlɛ, Allahu akbar. kɔɲɔminɛnko kɛlɛ, dilanko kɛlɛ, koliko kɛlɛ, jibɔko kɛlɛ, dumuniko kɛlɛ, ko batara ko ni manamana ko, n'a y'o ye tuma min na, k'o y'a ka furu barika bannen. Pewu. Ne baw, a ye sabali. A tɛ fɔ muso si ma k'i seri cɛ la, i denw ka se cɛw la. Ee, abada. Ne baw, ye sabali. Cɛ ko kelen ko 7, i den bɛ kɛ fu de ye. Walahi, siga A ye t'a la. sabali. I y'i fa bila, k'i ba bila, k'a ka kabila bila, k'a balima bɛɛ bila, k'a ka dugu bila, ka na cɛ nɔfɛ. N'i dɛsɛra ka o cɛ sago kɛ, walahi, i kɛra famaloden ye, Tiɲɛ, i kɛra bamaloden ye. I fa jigi b'i kan, i y'a jigi tigɛ. Aa, I ba jigi b'i kan, i y'a jigi tigɛ. Tiɲɛ. Kabila jigi b'i kan, i y'u jigi tigɛ. Wa i k'a dɔn, ni e ye Tarawele, ne ye Sangare, nin ye Kulubali, nin ye Watara, n'i furula Kulubali du kɔnɔ, Sangare, i n'a mɛn Sangarelakaw de jogo yira Kulubaliw la. Tiɲɛ, siga t'a la. Kana kɛ sababu jugu ye k'anw ka kabila kumasuli n'i jogokolo ye. Allahu akbar. I jogo ɲa, kɛ laadiri ye, kɛ mɔgɔw fɛ. Furumuso de bɛ furu ni miseli ye. Tiɲɛ, siga t'a la, walahi. Mais anw ka bi furumusow nana ni lamu ye, o ma ɲa. U nana ni ciseau ye ka fara a kan, o ma ɲɛ. U nana ni muru ye, o ma ɲɛ. U nana ni bese ye, o ma ɲɛ. U nana ni marato ni bɛrɛ ye. Tiɲɛ, Balima min mana ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ, u bɛ marato ni bɛrɛ kɛ k'a wolo ka bɔ yen. Allahu akbar. Balimaya fara, sindiya fara, fa dɔgɔya ni ba dɔgɔya. Muso bɛ na de ka na cɛ dafa, k'i dɛmɛ ka barika ɲini, i fa barika, i ba barika, i kɔrɔw barika, a ka kabila barika, ka n'i siya sabati, k'i si sabati, k'i si buluku buluku cogo ɲuman na. O ye muso furukun ye. Tiɲɛ, siga N'anw t'a ka la. musow Sangare. nana tasuma da an baw kan, Allahu akbar. i tɛ se ka kuma. A walawala an Ka ka ta da an faw kan, i tɛ se ka kuma. Ka ta da muso wɛrɛw kan, i tɛ se ka kuma. Ka ta da nimɔgɔninw kan, i tɛ se ka kuma. Anw fɛ Banikɔ ni bi tɛ, bilayi, n'i ko ye kɔɲɔmuso ka tasa jɛmannin ta, cɛ dɔgɔnin k'a sigi tasuma kan, e n'i kɔrɔkɛ bɛɛ a bɛ taa si yɔrɔ wɛrɛ. Tiɲɛ, siga t'a la, bɛ kɛ, walahi. U ka tasa ninnu ko ka d'u ye ni cɛ ye. Aa, belebele. Damɔzɔn tile, Bitɔn tile, u ye kɔɲɔminɛ wele ko minɛnkolonzɔgɔ. A wari, a wari. Siga t'a la, Ko walahi. minɛnkolonzɔgɔ, Allahu ko minɛ ɲɛnama tɛ, a kana tɔ nin fɛnlankolon ka furu cɛ. Aa, ayiwa, O Sangare. fɔra an ɲɛna Damɔzɔn tile, Bitɔn tile, o fɔra an ɲɛna. Anw nana mun kɛ? Anw nana o minɛ bila tabali kan k'o jɔsi, ko inox tasaw, k'o jɔsi, ko assiette ɲɛnamaw. Olu ka bon cɛ ye, o ka bon cɛ dɔgɔnin ye, o ka bon ni kabila ye, o ka bon ni du ye. O de bɛ kɛrɛnkɛrɛn, o de bɛ kɔlɔsi, nka mɔgɔ tɛ cɛ la. Cɛ ti kɛrɛnkɛrɛn, a ti kɔlɔsi. Allahu akbar. Ne baw, ye sabali. Muso ɲuman ye muso ye min b'a cɛ fɛ. Tiɲɛ, siga Ni t'a la. muso kɛra cɛ fɛ, i bɛ da i cɛ la, i t'i cɛ sɔgɔbɛ. Abada. Ni muso kɛra cɛ fɛ, i bɛ sɔn i cɛ la, i b'i cɛ bonya k'a bila fɛn bɛɛ sanfɛ. Ni muso kɛra cɛ fɛ, i bɛ ko ni cɛ ka sɔrɔ bɛɛ ye. Siga t'a la dɛ. Mais anw ka bi muso, a caman ma ko ni cɛ ka sɔrɔ ye. A b'a to i ka to kan, a b'a kan siyɛnɛ ka wali du lajɛ, k'olu ka zamɛ lajɛ k'a fɔ. Allahu akbar. Ni selidon sera, n'i ma se k'i denw pari ka ɲɛ, kɔrɔmuso ɲalen bɛ mun kɛ? A bɛ wuli, fini kɔrɔ min bɛ saki kɔnɔ, n'o kɔrɔla, n'a a mɛnna, a b'o ko k'o jɛ, k'o don denw na, k'u pari, k'u nɛgɛ nɛgɛ, ka baro k'u fɛ so kɔnɔ. A tɛ sɔn o ka bɔ kɛnɛ ma. Abada. Mais anw ka bimuso bɛ mun kɛ? A caman, seli don, a bɛ sɔrɔ ka finilankolon dɔ don a denw na, ka sɔrɔ k'a fɔ denw ye ko aw fa kɔni, aw ɲɛ bɛ tɔw la sa dɛ, aw fa mɔgɔ kɔni t'a la, ka sɔrɔ ka fa dɔgɔya, ka fa jasi, walasa denw ka bɔ fa la. Allahu akbar. Ne baw, sabali. Ne baw, ye sabali. Furu ye examen de ye. Aw fila bɛ cɛ kelen kun, a bɛ examen la. Hali ni diɲɛ bɛɛ ko a ka ɲi, nkalon don dɛ. Mɔgɔ min ma ala n'o man ɲi, o den bɛna den fu don. Aa, belebele. Denw bɛna baw de fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Walahi, siga t'a la dɛ. Aw fila bɛ cɛ kelen kun, o don. A saba don, o kelen don. A naani bɛ cɛ kelen kun, hali ni diɲɛ bɛɛ ko a ka ɲi, uniforme tɛ dɛ. N'a ka di, a bɛɛ ka kɛ mansin kelen ye, a bɛɛ ka kɛ fila ni naani ni ka k'a ye, a ka di cɛ kelen ma. N'a ma cɛ minɛ ka ɲɛ, denw bɛna a yira ko anw bɛɛ kun man ɲi. Aa, belebele, walahi, a walawala. A ko nkalon tɛ da muso la. Muso ka ɲi, kira ko nkalon tɛ dɛ, ko den bɛna a yira. Muso man ɲi, kira ko nkalon tɛ dɛ, ko den b'a yira. O ma ne bɔ, aw bɛ sɔn examen da ka to o la bilen? Mais fadenya, hasidiya, juguya ni nkalonjugutigɛ, mɔgɔw dan bɛ cɛ la, a bɛ ka bɛɛ tigɛ cɛ la, sigida bɛɛ tigɛ min cɛ la. Ala ni muso nafigi dakalajan in fɛ sigida kɔnɔ, n'an bɔra ka don du min kɔnɔ, ni dɔ ko ko aa, anw ka cɛ ka silamɛya ka bon dɛ, k'anw kɔni da, a b'a danbere bɔ yɔrɔ bɛɛ ka woro gosi k'i dɔgɔya. Allahu akbar. Danaya bɛ cɛ ka yɔrɔ o yɔrɔ, muso jugu bɛ yala ka danaya bɔ a kan. Tiɲɛ, Siga t'a la. N'o kɛra, du gundo bɛ taa ɲɛfɛ. Hali damɔzɔn tile, gulɔmin tile, u ma sɔn du gundo taali la ɲɛfɛ. Abada. Mais anw ka laji tile, musokɔrɔ sirilen tile, zabirilen tile, sunkalo sunnen tile, misiri selilen tile, ka taa hiji la tile, kɔlɔsi munumunu tile, ni cɛ ko kelen, muso ko 12. A denw filɛ an bolo nin ye. Walahi. Bandi rebelle, a denw filɛ an bolo nin ye. Dasagola cɛnnikɛla, a denw filɛ an bolo nin ye. Ka mɔgɔw faga moto nɔfɛ, a denw filɛ an bolo. Walahi. I yɛrɛ b'i kun ja, mɔgɔ min mɔgɔw faga moto nɔfɛ, nin jɔn de ye? Kana jigin a la dɛ. Muso min ma hinɛ a cɛ la, o den bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma. Tiɲɛ, siga t'a la, Sangare. O ye muso rebelle de ye, muso bandi. Rebelle kɔrɔ ko maa murutilen. Muso murutilen den bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma. Tiɲɛ, siga t'a la. Ne bawa ye sabali, a k'a dɔn ko nin furu in na, ko cɛw y'u sen don, musow y'u sen don, balimaw y'u sen don, sinjiw y'u sen don, karamɔgɔw y'u sen don. O tuma, a kana to an sen ka kɛ senfu ye. O la, hali ni waleya dɔ kɛra muso fɛ, cɛw min kɛcogo man ɲi, i b'a miiri, i b'i miiri ko ne ka kɔɲɔ don, ninnu bɛɛ nana n ka kɔɲɔ na, cɛya kɛ k'a mara. Walahi, siga t'a la. N'an ka cɛ dɔ f'i ye, dɔ ko a tɛna muso furu, ko sabula ko muso ɲuman tɛ yen. A bana furu la. N'a nana kira fɛ yen, sɔlɔlahu alayihi wa salam, n'a ko kira ma ko salamu aleykum ya rasulu, kira b'a fɔ ko wa aleykum salam, ko cɛ min ma cɛw bɔ, i sigi. Ko cɛ min ma cɛw bɔ, i sigi. Cɛ yɛrɛ ye kuma jateminɛ, a ye muso furu. Muso y'a tɔɔrɔ ka tɛmɛ, a ye muso furu sa. Mais muso furu kuma in fɛ, a nana kira fɛ yen, a ko salamu aleykum ya rasulu, kira ko wa aleykum salam, ko cɛ min ni cɛw ka kan, i bisimila. Mais a ye muso furu sa. A nana k'a bɛ fɔ kira ye, yan'a ka se kira fɛ yen, Jibirila y'a fɔ kira ye ko Muhamadu, i ka cɛ ye muso bila dɛ. Kira y'i sigi ka cɛ kɔnɔ. O yɔrɔ bɛɛ, cɛ kun bɔra, a ko salamu ya rasulu, kira ko wa aleykum salam, ko diɲɛ cɛ bɛɛ ka fisa cɛ min ye, i bisimila. A ko ni cɛ min ma furu kɛ, i ma cɛw bɔ. Walahi, siga t'a la dɛ. A ko ni cɛ min ye muso furu, i ni cɛw kɛɲɛna. Ayiwa. A ko ni muso ka tɔɔrɔ ma ko cɛ min na, ko diɲɛ cɛ bɛɛ ka fisa. Tiɲɛ, siga t'a la, walahi. Ko sabu e bɛ kɛ sababu ye ka taa ni diɲɛ cɛ bɛɛ tɔgɔ ye. E muso t'a fɔ k'e jogo, a b'a fɔ ko cɛw man ɲi. Walahi. A t'a fɔ k'e danbe, a b'a fɔ cɛw man ɲi, ko cɛbakɔrɔ man ɲi, cɛbakɔrɔ fitiriwale, o bɛɛ bɛ fɔ e sababu la. Mais kira yɛrɛ ye cɛ ye. Tiɲɛ, siga t'a la. E yɛrɛ fa ye cɛ ye. I filɛ ka kɛ sababu ye k'an balimaw an'an faw an'an mɔkɛw k'a bɛɛ dɔgɔya. O tuma, sabali. Ni cɛ min sera ka muso jugu mara aw la, o de ye cɛ yɛrɛ yɛrɛ ye. Wa silamɛ dɔw ye u ka muso mara, kira ko i b'a mara mun na? A ko muso ye muso jugu ye, nka n t'a bila, n b'a minɛ, sabu n'i y'a bila, dagabana muso don, ko silamɛ dɔ bɛna furu, a b'o mago sa. Ne b'a to yen, ne mago sara ka ban, n tɛ jɛn n'a ye maa wɛrɛ ta ka cɛ bilen. A kana sɔn cɛnni ma. A ye to an ka dilanli kɛ. Ala min ye furusiri fɔ, o ye furusa fɔ, nka furu sali sariti, Ala y'a gɛlɛya k'a gɛlɛya k'a gɛlɛya, a dɛsɛlen, a ko k'a sa. Walayi, furusa tɛ an danbe ye, dɛsɛ bɛ na n'a ye. Ɔ, n'o ko nana, o bɛ kɛ n'an bɛɛ ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ. An nana ka n'an ɲɛ da o kan. Kɔɲɔ bolo dara min kɛ, n terikɛ Sidi bɔra yan ka taa an ka so. A fɔra n kɔ, a ye n wele, a ko karamɔgɔ, n nana kɔɲɔko ci f'i ye. N ko n'a fɛ k'a fɔ téléphone na, komi i tɛ sigi fɔri kɔ. A ye ci fɔ. N ko ni Ala sɔnna, an b'a ɲɛɲini. An yɛrɛ kun taara Sirakɔrɔ jɛda la. O tuma, an bolila ka na. O fana fɔra an kɔ bi foli la. O fana ko bɔn, n bɛ baara bɛɛ bila, n k'ale na. Ne ma tilela fana dun bi fɔlɔ, jango sɔrɔ fana. Mais n ko bonya ye bonya de ye. Mais i ye maa min bonya Ala kama, a kan k'a dɔn i ye. O tuma, Sidi n'a balimaw ye anw kanu Ala kama. N ko bɔn, n bɛ tɛmɛ ka boli ka na ɲɛ da u kan ka fatiya ta kɔnɔ in na, u k'a dɔn u bolila cɛ min nɔfɛ, ne ma boli u ɲɛ dɛ, ne ye hɔrɔn de ye, danbetigi. Anw de ye diɲɛ bɛɛ de ta ye, diɲɛ bɛɛ mago b'an na. O tuma, n'i ko i mago b'an na sanga min na, n'i y'a teliya o waati, i b'an sɔrɔ. N'an bɔra yan sisan, an bɛ taa ko wɛrɛ la. O tuma, o la, anw ka ɲɛnamaya bɛ ten de. O de la, n bolila ka na ka na musokɔrɔba ka na ɲɛ da a ɲɛda kan, ka ɲɛ da balimaw kan. Ni ne ma se yan bi, o bɛ bali calokaw de la. N'o tɛ, ne nana ti bali maa si la. U b'a dɔn ne ye maa min ye. O tuma, anw ka diinɛ ko yɛrɛ bonya t'a la. Anw bɛ boli an ka kalandenw nɔfɛ, mana kɛ cogo o cogo, janko min bolili nɔfɛ. O tuma, an nana ka na ɲɛ da Sidi n'a balimaw kan, ka na ɲɛ da, ayiwa, tiɲɛdɔkaw kan ani Doyilakaw, ka na foli kɛ kɔɲɔ in na ani ka dugawu kɛ kɔɲɔ in na. An bɛ nabaga bɛɛ fo, ka balima sira bɛɛ fo, ani teri sira bɛɛ, ani jɛɲɔgɔn bɛɛ. An ka ɲamakalaw fana, an b'u fo k'u barika da. U ye wulikajɔ minnu kɛ nin ko in na, parce que fo an k'a dɔn, c'est à dire kunkolo mana tu, a bɛ di dɔ wɛrɛ de ma. Bonya b'o de kɔnɔ. Ɲamakalaya tɛ kolankolon ye quoi. Ɲamakalaya ye fɛnba de ye. A nana ka na dilanli de kɛ. Ɲamakalaya ko ka farali dabila, ko ka mɔgɔw fɔ k'u bɛɛ. Ko ka mɔgɔ fɔ donna don min i kan ka fɔ, i yira donna don min i kan ka yira, mɔgɔw k'a dɔn min don. O tuma o la, ni ɲamakalaw bɛ kɛnɛ min kan, an dalen b'a la, o y'an ka kɛnɛ de ye. O tuma n'aw fana tɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan, u bɛ ɲamakalaya jɔyɔrɔ fa ka karamɔgɔya jɔyɔrɔ. Hali ni mɔgɔw karaw kɛ ɲɔgɔn na sisan, a ye sabali. Nka fɔlɔ min b'a fɔ ale de walima ne, parce que anw tɛ mankan fɛ. Kɛlɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, anw si tɛ. Anw ta ye bɛɛ ye. An ka dumuni dun k'an fa, wari ka bila an kun, o tɛ ɲamakala ye. Wari ka bila an kun, dumuni ka kɛ, sogo ka ɲimi. O tuma ɔ, ne kɔni ma foyi dun fɔlɔ. Ni kɔɲɔcɛw bɛ yan, ɔ, kɔɲɔba kana ɲimi ka ba ten. Ɔ, an kɔni bɛ yan, an ma foyi dun, an ma tilelafana dun, an ma surafana dun. Ɔ, nin y'an ye, an bɛ ŋaniya siri, an bɛ fatiya kan. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. يا مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. يا مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط آمين. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. عدد ما في علم الله صلاة. آمين. دائما بالدعوة من ملك الله. آمين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم آمين. وعظيم سلطانك. آمين. سبحان ربك رب العزة عما آمين. يصفون. آمين. والسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين، يا رب العالمين. يا رب العالمين. يا رب barka i ka sini kɛnɛya ye. يا ربي. Ka a tɔ nɔgɔya. امين يا رب. امين امين. Ɲɛfɔli ɲuman kɛ kun de ye faamuyali ka se ka kɛ. I b'i ka arajo tɔgɔ fɔ. Ne bɛ baara kɛ arajo Avenir de la Joliba yan. Bon, n bɛ baara kɛ télévision tigiw fana fɛ, n bɛ to ka émission kɛ télévision na. Mais ne y'i dɔn den ninnu nɔfɛ, n'o ye Sidi ni Musa ye. Sitan ye ne kɔrɔmuso de ye. N yɛrɛ ka du bɛ tiɲɛ don ye fana. U ka du, du tɛ an ka duw ni ɲɔgɔn cɛ quoi. Ni siɲɛ fɔlɔ don wa min don, en tout cas i kɔni y'a taali dɔ kɛ tiɲɛ don ye, n'o ye ne terikɛ ka bannen, Bamori ka bannen, i ka mobili yɛrɛ jɔlen tun bɛ ne ka da de la yen. Donc du tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. Ne y'i dɔn denmisɛnnin ninnu nɔfɛ. Wa a don na, an taara waajuli kɛ. Diɲɛ kɔnɔ, n ma maa kanu ka tɛmɛ i kan don na dusukun na. Ne moro filɛ nin ye, kuma bɛ n'a fɔ don de don. A fɔ an ka mɛn. لكل مقام مقال. N ko n ma maa kanu ka tɛmɛ kan, o kɔrɔ tɛ n ma maa kanu ye dɛ. Kanubagaw bɛ na, sabu ne b'o de fɔ, kuma bɛ n'a fɔ don de don. Usumani Sherifu Madani Hayidara, waati min na a bɛ suspend Mali kɔnɔ, a kana wajuli kɛ, o y'a sɔrɔ ne de bɛ taa ka wajuli kɛyɔrɔ la. Don min na a bɛ kitabu ta n'a nɔnɔ k'a fɔ ko Nabila Isa tɛ jigin, k'u bɛ k'a sɛbɛn nɔnɔ k'a bɛ jigin, ko mais n'a bɛ jigin, a bɛ jigin Senegali, ko est ce que k'o tɛ bala ni nɔnkelen ye wa? O kɛra n woloden na de. O don ne sigilen b'a kɛrɛfɛ. A don Usumani Serifu Madani Hayidara ka wajuli kun tɛ kɛnɛ kɔfɛ. A sɔrɔ Bamakɔ man bon ta ni micro kun sigira arada la dɔrɔn, an b'an to bozo la, an b'a mankan mɛn, n bɛ taama sen la, n bɛ taa, a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ye. N y'o fana kanu. Mais siɲɛ kelen de, ne ni Usumani Serifu Madani Hayidara sigira a ka so kɔnɔ siɲɛ kelen. Alahu taala de y'an sabanan ye, an mɔgɔ fila ka baro kɛ. Mais bi ne ne jira la, peut-être a tɛ n dɔn, parce que kabaw fana bɔra, a ma se yen. Mais kanu bɛ n dusukun na hali k'a sɔrɔ hali n'a tɛ n dɔn, mais fana kanu bɛ n dusukun na kojugu. Hali n'i ma kɛ tiɲɛ fɔla, tiɲɛ fɔla kanu. Kulu haka wala. Don dɔ la, a ka kuma bɛ mɔgɔ dɔ bila i ye. Kulu haka wala nafsi. Hali n'i ma kɛ mɔgɔ kalanbaa ye, kalanbaaw kanu. Don dɔ la, ka kalan bɛ nafa dɔ ɲɛ i ye. Siga t'a la, ala ko ten. Dugu dɔ bɛ Banamara la ko Gana. Ne ye Moribo de ye. Ne kɔrɔmuso de bɛ ko Umu. O Umu in, a ka ca la, wajulikɛla caman bɛ yen, n'o o taara, dugumɔgɔw ka bonyaba de b'a kan. Siga t'a la, o kɛra a mɛnna. Don dɔ la, a mago nana jɔ e tɔgɔ la, ko a b'i dɔn kosɛbɛ. A don ne y'a Musa, n denkɛ Musa min bɛ yan, Sidi kɔrɔkɛ Musa, k'o wele, an ka sɔrɔ ka a hakili lajigin tɔgɔ la. Jɛla ale. N ko ne ma se ka gɛrɛ ale la, n ko mais ale yɛrɛ kanu bɛ ne dusukun na. Mais ne b'a ɲini Ala fɛ, ne ni ale ya ɲɔgɔn ye don o don, n b'a ka numéro ta. Nin ye Sirakɔrɔ Jara ale. Sangare Fari. Siɲɛ fɔlɔ de ka di ne ye dɛ. Ɲɛ de bɛ laban. Donc kuma ye fɛn dɔ ye, a ka gɛlɛn. Ni juguman min b'a la, a b'o yafa. Foyi t'a Nka la. Ala sɔnna, Tarawele, juguman tɛ nin na. Nka tiɲɛ na, nin tɛna se ka wuli ni n kɔnɔ ye ni ma kanu jira. N'i m'a fɔ kɔni. O don, ala sago i sago. Sago tigɛ a la ye, Tarawele. Anba. Jɔn ma i yɛrɛ da. Wala. N'Ala sɔnna. Hali i ma kɔrɔfɔ mɛn. Tarawele. N bɔra somɔgɔw ɲɛna, an kɔrɔ ka A dɔgɔ. faamuyara. Ayiwa, Nka n'a an ye Moribo ka kuma, an y'a mɛn. A tɛ. An bɛ Moribo fo. N'Ala sɔnna. Kanu ye kanu de ye. O y'o ye. Kanu si tɛ min bɔ i ye mɔgɔ min kanu Ala kama. Siga t'a la dɛ. Ala kira sallallahu alaihi wasallam Salima. a ko Ala kama kanu bɛ kɛ nɔrɔ ye ka don ani lahara gɛlɛya cɛ. Allahu akbar. Kanu min sera ka lahara gɛlɛman nɔgɔya, N'Ala sɔnna. o kanu tɛ dɛsɛ ka diɲɛ nɔgɔya. Ayi, o tɛ se k'o nɔgɔya fiyewu. Lahara ka gɛlɛn dɛ. Ko an ye kanu mɛn. Yomali kiyama. O k'a ma nɔgɔn. O kɔfɛ, adamaden yɛrɛ yɛrɛ, n'i y'a tiɲɛ dugu dɔ la, i bɛ taa bɔ a ka dugu wɛrɛ. Siga t'a la, i bɛ taa dalen sɔrɔ ɲɛ bange. Kɛwale bɛ bɔ yɔrɔ min, a bɛ sigi yen. Cɛ. A bɛ ka Gana bamanan min fɔ nin ye, Naamu. ne ye siɲɛ 5 de kɛ wajulu la ye. A tɛ siɲɛ 5. Ni mun y'a tiɲɛ A tɛ. ka na Joyila yan, Naamu. ale tun bɛ bɔ a kalama. Ale tun b'a mɛn. Anw fana tun b'a mɛn dɛ. O la, kɛwale bɛ bɔ yɔrɔ min, a bɛ taa yen. Jɔn ka laadiriya, Naamu. i b'a k'i yɛrɛ de ye. Siga t'a la, tilelenya kɔnɔ. O tuma Moribo, an ye kanu mɛn. N'Ala sɔnna. Hali bi an ka ɲɔgɔn minɛ. Ya n'Ala An sɔnna. dalen b'a la, kanu bɛ ko dɔ dilan. Kojugu kojugu. A b'a dilan diɲɛ ye, a b'a dilan lahara. Nimoro dama tɛ dɛ. N'Ala sɔnna. Kanu in ye kanu de ye. Anw ka ɲɛnamaya, o ko k'anw sɔrɔ man di. A tɛ. Diɲɛ bɛɛ ko telefɔni na ko ne sɔrɔ man di, tiɲɛ tɛ dɛ. N'i bɛ kuma la sisan, n bɛ sɔrɔ sisan. N tɛ sɔrɔ. A bɛ mode d'avion la parce que n bɛ ka maa ɲɛnama kuma fɔ, maa ɲɛnamaw sigi bɛ ka n lamɛn. Siga t'a la. Ɔ tuma n'a a ma sɔrɔ sisan, est ce que a bɛ, i b'a lajɛ hali bi, a bɛ sɔrɔ o. A b'a kɛ ni. Karamɔgɔ, hali ye man di min ye. Naamu. Ne jarabi ye wajuli de ye. A tɛ. N'i t'o fɛ, ne tɛ ɲɔgɔn ye. Ala ka Non, laseli. n'i t'o fɛ, an tɛ ɲɔgɔn ye. C'est à dire an bɛ mɔgɔya bɛɛ kɛ quoi, mais wajuli ni kanu de ye. Ni i bɛ fɛ ka ye don o don, n'a ka di i ye, wajuli labɛn don o don, i bɛ ye don o don. Wajuli labɛn kalo o kalo, i bɛ ye kalo o kalo. Ne b'i ye waati bɛɛ, mais ni wajuli de tɛ yen, ne ye man di. An bɛ wajuli bala Fana Siselakaw fɛ yen sibiri ka dujɛ kari la, o ka ziyara o kɛ sibiri ka dujɛ kari la. Kari n bɛ wajuli la kase la, ntɛnɛn n bɛ taa Laginɛ. C'est à dire anw ka ɲɛnamaya de bila bɛ nin na ka taa san bɛɛ de bɛ kɛ taama la. O tuma an ye man di, an ye man di, a dalilu bɛɛ nin ye. Nka an terikɛ kɔni, a ye kanu min jira jama la yan, N'Ala sɔnna. n'Ala sɔnna, a bɛna ɲɛfɔ a ka so. Siga t'a la. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka barika don kow la. Ya Rabbi. Nin kanu in kama, Ala ka yafa an bɛɛ ma. Ya Rabbi. Nin kanu in kama, an ka cɛkɔrɔba Bamori, Ala ka yafa ma. Ya Rabbi, a n'a Nin kanu in baden. kama, furu in, yarabi, Ala ka barika don furu ninnu na. Amin amin amin. Nin kanu in kama, hami min bɛ aw ni ne la, dogolen ni bangelen, Ala k'a bɛɛ dilan. Ya Rabbi. Ala kira ni maa ɲuman bɛɛ kama. Amina ya Diya ye Rabbi. Mustafa Amin. sallallahu alaihi wasallam. Jaja badara sajaja Aliyu Sidina Aliyu Allah Sajaja badara sajaja Aliyu Sidina Aliyu Allah Sajaja awumali fa Dina deme ma Sidina Ali kudu Dina deme ma Sidina Ali kudu Amadu dogo kɛ ana burankɛ don Fatumata furu cɛ ne ka mi Ali de ma Kafiru fagaba ne ka mi Ali de ma A ko ne ka mɛn silamɛ jama de ma A jama k'i kilo jɔ ne kalan ka na A jama k'i kilo jɔ ne kalan ka na N bi baro de kɛ ale ka Aliyu ye N bi baro de kɛ ale ka Aliyu ye A filakɛ ni jalamugu tigi ko don Kabini ko lawale kile de la wa filaw donna ani diinɛ de ye Ja ko ne ka min badara Ali de ma wa ko ne y'a fɔ silamɛ jama bɛɛ ye wa dɔnnibagaw kira cɛtabaw don Alu man ka Aliyu kuma mɛn wa wa Aliyu ye kɔnɔnajɛya min kɛ wa diinɛ dun ye kɔnɔnajɛya de ye A ko ne k'o fɔ silamɛ jama bɛɛ ye wa Aliyu ye furudenw ladi a la wa nin ka fusa ni bala ni sow bɛɛ ye a nin ka fusa ni zamɛ dun bɛɛ ye I y'a fɔ. wa nin ka fusa ni moto nunda bɛɛ ye Kabako. A ko ne b'a filɛ dɛ. Musa ni ale ka sidi ko don. A ye barika da Jabaru masa de. A ka barika da Wayidu masa de. Ala tɛ nin kɛ ne ko mɔgɔ bɛ yen. Wa Ala tɛ nin kɛ ne ko cɛba bɛ yen. Wa ni ɲɔgɔn tigɛ a ne ko kɔɲɔ bɛ la. A wajulikɛla ka na wajulu kɛ. A ka kuma furu doncogo kan. Wa ni ka kuma furuden sɛbɛlu ye. Wa ni ka kuma Ala ka kuma de fɔ. Ka kuma de fɔ kira ka kuma de fɔ. A ye kɔɲɔko kɛ balani so de ye. A ye kɔɲɔko kɛ zamɛdun de ye. A ye kɔɲɔko kɛ parili dama de ye. Jaga jaga kɔɲɔ yɛrɛ bɛ yen. A mɔgɔw kuma kɔɲɔko falari dɔn. Wa Ala ni ko badara Aliyu wa. Ala ni ko Aliyu sababu la. Aw ye ja kɔɲɔko falari dɔn. A ko ne b'a fɔ badara Aliyu de. Ale bi bila nin bɛ la yɔrɔ nin na. Ne bɛ la bi la yɔrɔ nin na. I ko min ko wagati koronnen don. Wa ko ne b'a fɔ ne ka Aliyu ye. I ka barika ne badenw kanu na dɛ. I ka barika ne sinjiw kanu na dɛ. Wa kanu duma a ne ko nɔgɔlen nɔ. Diɲɛ dara Mamadu kanu kosɔn. Wa kiyama dara Mamadu kanu kosɔn. Ka foli de di Kɔjala Moribo ma. Ka foli kɛ an ka Kɔjala Moribo ye. Aliyu Badara Aliyu. Aliyu filɛkɛ Aliyu Ala. Aliyu Aliyu Badara Sajaja. O jara o jara. Bamorite. Sangare bari. Jigin fila kɛ ni kɔtɔ fila kɛ yɛrɛ dɔ fila kɛ sangare bari. Kɔtɔ fila kɛ sangare bari. Ala ka jɔn kɛ sangare bari. Kira ka jɔn kɛ sangare bari. Ko Seydina Ali dimina don dɔ la. A k'u taara yɔrɔ min na. A ko Abubakar Sidiki tɔgɔ ye siɲɛ tan kɛ. Wari Musa k'a ma. A ko Seydina Ali a k'i ye kɛlɛ cɛfarin ye. Nin tɛ fɔli kelen ye. Sangare bari. Ko dumuni taatɔ kun do yen. O ni wajibi kɛ k'a ban pewu an nana sisan e ni ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan an ka fajɛ ta an ka taa ne ka dumuni an n'o Seydina Ali ko k'a bɛna fayida ta ka dugawu kɛ. Ala sago sago a ye dugawu kɛ. An ce ne ko an ce baasi tɛ yen denbaya an ce ali baraji baasi tɛ tɔɔrɔ tɛ ba baasi t'u la Sanubugu cɛ n'an ma lajɛ an ka taa sa o don dɔw yɛrɛ kuma fɔ o don kɔjikɛla dɔ la ko n ka taa ɲinan sa dɛ ne ko n bɛ taa an bɛ fara la. Bisimila bisimila. Aw bɛna ka na dugawu kɛ. Sɛgɛnbugukaw k'a ka taa fɛ yen wa? Ayiwa n'Ala sɔnna. Kana sɔrɔ. Ayiwa ko dugawu bɛna kɛ. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. An bɛ Ala de fo. Ka Ala tanu. Ka ne to Ala barika da. Bi an bɛ kɔɲɔ na yan. Tiɲɛ siga t'a la. An bɛ Numuna. Tarawele la. Allahu akbar. An ka cɛkɔrɔba ɲuman. N'o tun ye Bamori ye. Tarawele. Tiɲɛ siga t'a la. O tiɲɛ don. Ka sigi Dula Tiripalo la yan. Dabɔ ma ka wele a sɔrɔ min tɔgɔ ye saya. Allahu akbar Sangare. Ka taa k'an ba to yan. Allahu akbar. N'o ye baasi ta ye. Nin bɛɛ b'a dɔn ko ninnu si ta. Kanu ye kanu de ye. Tiɲɛ siga t'a la. Ninnu si ta ye ne ka wajulu ye télé de la. Sirifila la. Ka ne kanu Ala ɲɛda kama. Ne ka wajulu n'a bɛna bɔ télé la. Ale yɛrɛ b'i sigi ko Ala k'a bɛna ban koyi. A tor'o de la, denkɛ Sidi de y'a ye ne kanu na. Allahu akbar. Sidi de ko a ma ko ne terikɛ yɛrɛ de don. Ayiwa Sangare. Ale de ko Sidi ma ko ee ko nin y'ale kanubaaba ye, k'ale nin kanu, ko kanu da don. Tiɲɛ, siga t'a la. Sidi sinna ka ne wele telefɔni na ka n basi a ba ma. Ayiwa Sangare. O y'a sɔrɔ ne n'ale bɛ ɲɔgɔn dɔn, danaya b'an cɛ, bonya b'an cɛ, u bɛ san caman bɔ. Dɔ farala dɔ kan. Ba ka kanu a tɛ den kalama, abada. Den ka kanu a tɛ ba kalama, abada. Mais nin bɛɛ ɲɛsinna ne ma Ala ɲɛda de kama. Tiɲɛ, siga t'a la. An fana nana wajuli sigi yan. O y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba fari jolen tɛ. N ye fa in ye Sidi bolo cogo min na, o de ye Sidi diya n ye. Allahu akbar. O kɔfɛ, tɛnɛmuso minnu nana wajulikɛyɔrɔ la, tɛnɛmusow ye bonya min fɔ n ye Sidi ko la, o ye Sidi diya n ye. Allahu akbar. Dɔ bɛ se ka ɲumanya da a ba la, nka tɛnɛmuso ni waleba wɛrɛw, olu ɲumanya kɛlen olu ye, o ɲumankɛla ye. Dɔ bɛ se k'i ɲumanya da i fa kɛnɛma na, i fa bananen dɛsɛlen b'i bolo, a mago ma jɔ foyi la, i m'i seko kɛ min na, o ye dugaden ye. Allahu akbar. O de la hali wajuli laban min kɛra, n ko Sidi, n t'i mankutu dɛ, dugaden ye, mankutu foyi t'a sanfɛ. Tiɲɛ, siga t'a la. Cɛ ye dugaden ye, foyi t'o t'a fɛ. Belebele. Waritigiya ma mun n'o ye, moriya ma mun n'o ye, karamɔgɔya ma mun n'o ye, wajuli ma mun n'o ye, abada. N ye taji jɔ ma mun n'o ye, n ye butigitigi ye, hali ni ye diɲɛ bɛɛ san, n'a ma f'i ma k'i dugaden, foyi t'i bolo. Foyi walahi. O tuma ni Bamori y'an kɔ saya la, n'an nana kɔɲɔ la yan, zamɛ ye tiɲɛ ye, boisson ye tiɲɛ ye, moto nunda bɛɛ ye tiɲɛ ye, nka an fa, an kan ka taa sa. Allahu akbar, siga t'a la dɛ. Baranisokɛla hakili tɛ nin ye dɛ. Ayi, abada. Nka kuranɛtigi hakili bɛ nin ye. Tiɲɛ, siga t'a la. K'an don ja kɔnɔ, an kana ɲinɛ dɛ. Ko dɔ de kɛra an ka ɲɛnamaya sababu ye. An ba jigi don. Ko o de y'an woloba ye, an bangebaa ye. K'o t'an bolo bi, o bɛ mɔgɔ la. Allahu akbar. O mɔgɔ bɛ dugawu la, a mana kɛ cogo o cogo. Tiɲɛ, siga t'a la. O tuma o la an bɛ Ala wele Bamori ye. Ka Sidi jɛɲɔgɔnw fo. Ka Sidi teriw fo. An yɛrɛ balimakɛ bɛ yan, n'o ye Burama ye. Walahi. A n'an kanubaa n'an dɛmɛbaa. Burama, ɲɛnamaya ye kanu de ye. Siga t'a la dɛ. Walahi, a tɛ se ka fɔ. Ne mana wajuli kɛ Joyila yɔrɔ o yɔrɔ, walima ka taa foli la Joyila yɔrɔ o yɔrɔ, dɔ bɛ ne sɔrɔ yen k'ale bɔra Wakɔrɔ. Tiɲɛ, siga t'a la. Ko karamɔgɔ ko Wakɔrɔ taa, Sajobugu taa, ko waati jumɛn don? N ka kow bɔra an bolo. Walahi. Hali sisan an ba dɔ bɔra k'a fɔ. Siga t'a la dɛ. O kanu de ye. Sajobugu bɛɛ y'an kanu ale nɔfɛ. Belebele kɛra. Ale ni Sidi y'o minɛ. Ala ni kira. Walahi. U ye ne dɔn gara ne nɔfɛ. Segu Sala Balu gara. Allahu akbar. Gara kun ye n kanubaa ye. Tiɲɛ, siga t'a la walahi. O tuma nin bɛɛ ye Ala ko ko de ye. O tuma o la an ka wajuli n'an ka tournéew bɛɛ la, ale b'a bɛɛ la. Tiɲɛ, siga t'a la. Ni Sidi ma min sɔrɔ a sen la, a b'a bolo bila ka taa yen. Siga t'a la dɛ. O tuma o la kow mana kɛ cogo o cogo, an ye kelen de ye. Walahi. Nin balimaya de ye, nin ye Sidi ye. Walahi. O tuma an fana bɔra voyage yɔrɔ la. N ko an bɛna an sen jɔ yan. Ka n'an ɲɛ da an ba kan. Ka n'an ɲɛ da balimaw kan. Ka n'an ɲɛ da kɔrɔw kan. Ka tila ka fatiya ta kɔnɔ na. A ka dɔn k'u bɛ cɛ min nɔfɛ, o cɛ mago b'u la. Tiɲɛ, siga t'a la Sangare. Aa, n'u fɔra n kɔ. N ko nin ye sabara don ka na. Walahi. Et puis ni n ka muso 4 bɛɛ nana. Belebele kɛra. Anw tɛ taa bɛɛ fɛ yen dɛ. Anw da man di dɛ. Anw wuli man di, ne yɛrɛ wuli man di. Siga t'a la. Ne wuli de wajuli ko de ye. Walahi. Mais Sidi ko la, an bɛ sabara don. Allahu akbar. Parce que dugaden don. Tiɲɛ, siga t'a la. A jan bɛ a ba la, a jan b'a ba balimaw la, a jan bɛ kabila la. Fɛn t'a bolo, nka min b'a bolo, ani balima bɛɛ jɛra. Tiɲɛ, siga t'a la walahi. O tuma an b'a ɲini Ala fɛ, Bamori bɛ yɔrɔ min na, a mago bɛ dugawu min na. Siga t'a la dɛ. Ala k'a da yɔrɔ nɛɛma. Ami ami. Bamori, Ala ka saya kama lafiya. Ami ami. Ala k'a kaburu nɔrɔ. Ami. An yɛrɛ fɛn o fɛn ka su bɛ kaburu kɔnɔ silamɛya sira kan, Ala k'a yafa bɛɛ ma. Ami ami. Bamori yɛrɛ kama, Ala ka yafa bɛɛ ma. Ami ami. Bamori denw ka Ala ko kama, Ala ka yafa Bamori ma. Ami ami. Musokɔrɔba ka sirifi kanu ni karamɔgɔ ni kanu kama, yarabi Ala ka ko kama, an fa Ala ka hinɛ a la. Ami ami. Denmisɛnw, Ala ka barika d'u la. Ami. Ala kana an dɛsɛ. Ami. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Ami. Adada ma fi mullahi salatan. Ami. Daimatan bi dawa min mulkillahi. Ami. Ya Allah. Ami. Ya Fardu. Ami. Ya Jabbar. Ami. Ya Latif. Ami. Ya Ami. Rahman. Ya Rahim. Ya Malik. Ya Qudus. Ya Salam. Ya Muhaimin. Ya Bariu. Ya Khaliq. Allahumma kfini bima shita. Allahumma kfini bima shita. Allahumma kfini bima shita. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sangare Bari, Ala k'a n'i dɛmɛ, Ala k'a n'i Bahawa de cɛ Aliyu e ye kamalen ye. de cɛminɛ cɛ.